An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sotuma bi araba ye araba mina bɛnnen bɛ nazara san kalo 6 na ye juin kalo ye bi o tile 30 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ o bɛ furanjɛla kalo ko fɔ an balana k'a fɔ bi o tile 20 ye jate la san kalo 11 na do hijira san 1442 san do dugo de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka dama bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka ladɔn k'a fɔ kunungo wulikɛjɔ kɛba dɔw de ye wulikɛjɔ ta ka ɲɛsin Moti mara bolo la dugu fila bonyango dugu min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ kunti ani ka dɔ k'a fɔ dugu min n'a wele ko Dɔbugu o dugu filaw ye wulikɛjɔ ta ka ɲɛsin olu ma ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana lakana tigilamɔgɔw n'i y'a sɔrɔ Mali kɛlɛkɛcɛw ye olu bɔtɔla Bamakɔ ni k'u kunda Segu kan kunungo fana dugu kɔnɔna na olu ka mobili ye kasara sɔrɔ yen nka cɛnniba ma k'a la o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Mali ministre ɲɛma n'i y'a sɔrɔ ale ye bɔli min kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ dɔgɔfanya in kɔnɔna na o kumaw kɔni kɛra ka dɔ ka fɔ maa caman fɛ ka se ka famali dɔw kɛ kalata bɛ cogo jumɛn de la da sɔrɔ ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ o ye Kita marabolo ye dugu min n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ wele ko Kululamini o dugu kɔnɔna na min ye ka dɔ ka fɔ muso dɔ ale kɔni bɔra k'a bɛ taa cɛrɛbɔntɔmɔ o kɔfɛ an balana k'a fɔ a tunna fure yira o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa sɛbɛn an ka jamana kɔnɔna na dungo juga ni yurugurugu kɛlɛli kuma min tun bɛ sen na o sariya baarakɛbaw kunungolu tun bɛ CNT ɲɛkɔrɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kunbaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kunu wulikɛjɔ kɛba dɔw de ye wulikɛjɔ ta ka ɲɛsin yɔrɔ min bɛ yen n'a wele ko Kunti ani ka dɔ k'a fɔ Ndɔbugu o yɔrɔ fila wulikɛjɔ kɔni a kɛra marifatigi jɛkulu dɔw fɛ kana baga sigidalamaw ma ni dugu fila o kɔni wulikɛjɔ sen fɛ k'a ma tulotigɛ dɛ donso kɔni wila o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka taa kunbɛli ta ni ka ɲɛ suma a kɔni kɛra tuɲɔna ye a ko sen fɛ min ye ka dɔ k'a fɔ donso kɔni sera ka wulikɛjɔ kɛ yɔrɔ ninnu ka se ka bɔsi waleyajugu kɛbaw la nka yirala k'a fɔ k'a ko sen fɛ donso fila o ni tora muso kelen e ka dɔ o fana ni tora ko sen fɛ min ye ka dɔ k'a fɔ kuntikaw ka dugutigi yɛrɛ ye e ka dɔ marifakisɛ y'ale sɔrɔ kisɛ min y'ale sɔrɔ o ma ko ale la ale tilala ka kasara nin na nka k'a dɔn k'a fɔ kunnafoniw na ko donso ye maa min fa k'a ka ca ni maa 40 waleyajugu kɛba ninnu na u y'a yira k'a fɔ donsow ka fɔla ka sanga n'i ka dɔ k'a fɔ sigidalama dɔw ka sariya ye ko ne ye jateminɛ bi faso tɛ ka dɛmɛ de ta ka ɲɛsin donsow ma n'o tɛ ni faso ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin donsow ma ni wulikɛjɔ minnu bɛ kɛ donsow k'u bɛ kɛlɛ in kɔni k'a s'a dan na min ye basigi ye ka se ka ɲɛsin mara ninnu ma ni ye jateminɛ bi mara caman b'an ka jamana kɔnɔna na bi ni donsow tɛ ka dɔ k'a fɔ mara kɔni a bɛ marandanya ni donsow tɛ foyi kelen tigɛ a kɔnɔ ni donsow tɛ hali tɛ se ka t'i ka foro la ko donsow ka cɛsiri min bɛ jamana kɔnɔna na bi basigi ni lafiya kama ka ɲɛsin duguladenw ma k'e ka dɔn k'o yɔrɔ camanba de ye bi n'a fɔra ka fɔ bi donsow de kɛlen kɛ bolokɔfɛtɔ fɛn o la k'e ka dɔn k'o de bɛ kɛ so ye ne ka gɛlɛya caman don olu ka mara kɔnɔ n'o tɛ nin n'a ɲɔgɔnna caman bɛ kɛ bi donsow bɛ wulikɛjɔ de ta ka se ka fɛɛrɛ bali tigɛ sigidalamaw bɛ se ka lafiya cogo min na u y'a yira k'a fɔ bi ni faso ye wulikɛjɔ kɛ k'i kɔfilɛ donsolakaw la an ka jamana gɛlɛya k'a ti bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ basigi ni lafiya k'a b'an ka jamana sɔrɔ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ maa bɛ se ka fɛn baara nin bɛɛ lajɛlen kan an ka jamana u ka wulikɛjɔ kɛ basigi ni lafiya bɛ se k'an sɔrɔ cogo min na n'o tɛ n'i ye mara caman lajɛ bi a ko ndomo jatigiya ka se ka wulikɛjɔ ta ka se ka sigidalamaw lafiya o donsow ka cɛsiri de ye k'u ka wulikɛjɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se k'u kɔkɔrɔ don sanko basigi bɛ se k'an ka jamana sɔrɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala a bɛ ka fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana ni ka kolosuma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kulun b'an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko Okle n'i ye jateminɛ olu ka baara tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ dungo juga ni yurugurugu ko ka se k'u kɛlɛ o kulu min sigilen bɛ sen kan an b'a lɔn k'a fɔ kunungo u tun bɛ ka dɔn k'a fɔ CNT ɲɛkɔrɔ o tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ sariya dɔw ka ta joona joona fɛɛrɛ minnu bɛ yen hali bi n'i y'a sɔrɔ ye fɛɛrɛ kuraw ye ka dungo juga ni yurugurugu kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna na o baara kɔni a fɔra cogo min na kulu in sigi kun y'o de ye ka se k'o ko ninnu don maa si kana se k'i jɔ o ni sira cɛ fɛɛrɛ bali bɛ se ka tigɛ cogo min na o bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na a kɛra lajɛrɛba ye kunungo CNT la an b'a lɔn k'a fɔ a kɛnɛ kan min ye ka dɔn k'a fɔ kulu in yɛrɛ ɲɛma n'i y'a sɔrɔ Mumu ni Gindo ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ka fara CNT ɲɛma dangan an b'a lɔn k'a fɔ n'o tun ye ka dɔn k'a fɔ Asari
u da sira ma ka yira ka fɔ ni ala sɔnna ma u bɛna fɛɛrɛ balile tigɛ basigi ni lafiya yuruguru kɔni ka se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana sen na ni ala sɔnna ma fasodenw bɛ ka wulikajɔ min k'o nɔfɛ bi k'o baaraw kɔni u bɛna sigi sen kan yuruguru ni dunkojuguya an ka faso kɔnɔ na ka se ka bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlɛ ka bɔ yen nka dɔw ka fɔ la ko ni kuma min bɛ fɔ sanga ni waati bɛɛ kɔnɔ k'a fɔ yuruguyurugu walima an bɛna kokɛjɛw kɛ ko n'a daminɛna maa minnu b'a ko girinkajɔ la k'i ka sɔrɔ ko caman bɛ sɔrɔ olu yɛrɛ nɔ na a dɔ bɛ kɛ to bɛ na nugulata yɔrɔ ndaya e ka dɔn ko maa si tɛ bɔ a foyi kalama bilen a bɛ kɛ jakuma bɔ ye ten ne k'a dabiri maa si tɛ bɔ a ko kalama ko ni jamana ɲɛmɔgɔw n'u sera ka fɛɛrɛ tigɛ ka nin min fɔlen filɛ k'a bila sen kan k'a dɔ bɛ dɔ la an ka jamana basigi ni lafiya k'a sababu bɔ nin na an bɛ dugawu de kɛ ala ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ ekulu min bɛ yen n'olu sigilen bɛ bunadamadenw ka jɔsɛrɛ yɛrɛ e ka dɔn olu bɛ taa k'u ka batakiw bɔ sɔnni sɔn an ka jamana gɛlɛya kama u ye bataki laban min n'i y'a sɔrɔ u y'o bɔ an b'a lɔn k'a fɔ n'a ɲɛmaa ye Michel Bachelet a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ fɛn min fɔ fɛɛrɛ balile kɔni ka tigɛ an ka jamana kɔnɔna na ko n'i ye jateminɛ nin waati laban ninnu na gɛlɛya taara ka ɲɛsin maa caman ma dɛ wa n'o kɔfɛ maaw ka hakɛw bɛ ka daraki wa wulikajɔ camanba de bɛ ka kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a tigɛ kɛ sariya kɔnɔna na ko fanjala fanga maa ɲɛmaaw wele bɛ bila u ma u ka fɛɛrɛ balile tigɛ basigi ni lafiya bɛ se ka Mali sɔrɔ cogo min na n'o tɛ ko an ka jamana kɔni kɔnɔna na bi maa caman bɛ yen e kɛra olu bɛ kule ka yira k'a fɔ ko bɛn kelen b'u kan ko n'i ye jateminɛ kojugu bɛ ka wale an ka jamana kɔnɔna na fo fɛɛrɛ de ka kɛ ka se ka fu siri ni waleya ninnu dan na u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ a fɔlen bɛ cogo min na Mali basigi ni lafiya fɛn fɛn min na e ka dɔn ka fɔ an ka jamana kolosuma ye o se masara ma ala ka an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kununko Mali kɛlɛkɛcɛw olu t'a to la ka bɔ Bamakɔ kɔnɔ ani k'u kunda Segu kan u ka mɔbili o ye kasara kɛ i ka dɔn ka fɔ fana ani Mercedes dɔ de ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔni na ma a bɛ se ka fɛn min fɔ n'o ye nisɔndiyakobaya la k'i ka dɔn maa foyi ma kɛ maa si la e ka dɔn jɔngida fitinin dɔw kɛra la nka i ka dɔn u ma kɛ fɛn ye fɛn min yɛrɛ bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ k'o kɛra jɔngidabaw ye an b'a lɔn k'a fɔ yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma Saka Goyita fana ale bɛ baara kɛ radio Gɛɲɛka la an cakɛɲɔgɔn don ale tun bɛ kɛnɛ kan Siri Kulubali ɲininkali k'ale la ye kuma min fɔ ye o filɛ. Ne tɔgɔ ye Saka Goyita ka bɔ radio Gɛɲɛka fana. Ko kununko ko sirama kasara dɔ kɛra fana a ko kɛra cogo di? Ka bɛn 7 heures ka taa 8 heures en France min ye ka bɔ an ka lakanabaw bɔtɔ Bamakɔ bɛ ka taa Segu o ka mobili pinɛ kun cira fana bi kɔnɔ yɛrɛ la. Alhamdulilayi tare wa ma kɛ mɔgɔ ni ma to la foyi ka bɛn Mercedes dɔ ma n'o donna ɲɔgɔn na mobili taara jigin dingɛ kɔnɔ. Alhamdulilayi tare mɔgɔ ma joli fo mɔgɔ ma bana ka juguya mɔgɔ ma sa foyi a min ye ka fɔ an ka lakanabaw fana ayiwa min ye ka fɔ basi yɛrɛ m'olu yɛrɛ sɔrɔ e ala ta min kosɛbɛ. Mobili min pinɛ cira o mobili jumɛn? O ye lakanabaw ka mobili an ka sɔrɔsiw olu ka mobili dɔ. E yɛrɛ ka kɔlɔsi la mun ne tun bɛ mobili na n'a pinɛ cira n'i y'a ta k'a lajɛ an ka finitigilakaw ka mobili pinɛ ka ci a bɛ ka taa kɛlɛyɔrɔ la a ma se fɔlɔ pinɛ ka ci. Bon foyi kun t'a la an bɛ se k'a fɔ ala latigɛ de dɔrɔn ni ala ye ko min latigɛ dɔw de bɛ kɛ dɔrɔn ne tɛ foyi kun t'a la ala ka latigɛ de dɔn an b'o da latigɛ kun. Maa minnu jogilen nin ko la a bɛ se maa joli bɔɲɔgɔnko ma? Bon à peu près a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 2 kɔni kan nka a ma kɛ o si jogilenba ye. Mercedes min tun b'a la ale yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛn na? Min ye ka fɔ lakanabɔ ka mobili kɔnɔ ale taara jigin dingɛ kɔnɔ de Mercedes ni ale ɲɛfɛla o ŋɔmɛna kasara dɔ ka waati dɔ n'o tɛ ayiwa min ye ka fɔ an ka lakanabɔ olu ka laɲini tɛ min ye ka fɔ mobili fana gosira o fana ka laɲini tɛ ala latigɛ de dɔrɔn ala de y'a latigɛ a kɛra dɔrɔn ka bɛ du kɔnɔna mɛ alhamdulilayi an b'a fɔ tare an bɛ min fɔ dɔrɔn bɛɛ k'i bolicogo dɔ dɔrɔn n'o tɛ ko ni ala ye latigɛ o de bɛ kɛ mɛ bɛɛ k'i bolicogo dɔ k'a fɔ min ye ka fɔ an ka lakanabɔ olu nɔ tɛ min fana tun bɛ Mercedes kɔnɔ fana nɔ tɛ si ka laɲini tɛ ala ka latigɛ de dɔrɔn nin kɛra bɛɛ lajɛlen bɔra k'i sogo kɛ dɔgɔtɔrɔw ka taa fara polisiw gendarmew bɛɛ lajɛlen min ye ka fɔ nin tilama bɛɛ lajɛlen bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen a kɛra bonya ani karama ye bɛɛ y'i ayiwa i se kɛ a ko la walasa ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a kɛra nɔgɔya dan ye bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Saka Goyita nin tun y'ale kan ye a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ kana basigi ni lafiya yarabi ala o se masaramani ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ Mali kɛlɛkɛcɛw ye hali bi olu ka daga kɔnɔna na kununko u ye wulikajɔ kɛ mugujugu dɔw bɛ yen kunna sini ka na kununko fɛ k'u y'o kɔni sɛbɛkɔrɔ keri kosɛbɛ yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye dennankuru n'a lamɛnniw ye bi sanko basigibaliya o cogolen bɛ yɔrɔ min na bi jadi wala tigilama olu ka daga yɔrɔ dɔn k'u ka dɔn k'a fɔ u ye mugujugu kɔni ka se k'a sɛbɛkɔrɔ bunde ye kosɛbɛ e ka dɔn ɲɛma fɔ a la fɔlɔ nka kunnafoniw na k'a kɔni kɛra sababa ye kosɛbɛ yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma min bɛ tali kɛ Adama Jɔnko
ale marai mai ale ba ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Kunu an ye kibaruya sɔrɔ ka fɔ sɔgɔmada fɛ ko an ka finitigilakaw taara bombardement dɔ kɛ. O kɔni a kɛrɛfɛ dugu caman mɔgɔw bɛ yen kuma donna ni minnu ni ɲɔgɔn cɛ o y'a yira an na k'a fɔ tiɲɛ don k'u ye mankan mɛn tu kɔnɔ tu min ni jatigɛ wale mɔgɔw bɛ bɔ yen de ka sɔrɔ ka na dugu bloqué. Vraiment o changement de donna ko la kɔsan in na. Ni wele ka min bolo o ye vraiment u ka cogo bɛɛ lajɛlen kɛ nin baara min ni an y'a mɛn n'an tulo sɔmina na an b'a fɛ nin baara ka taa ɲɛ fo ka taa se dugu yɛrɛ libération ma dugu yɛrɛ a dayɛlɛli ma pepepewu mɔgɔ ka se ka don u sago ma ka bɔ u sago ma i n'a fɔ u sera ka ɲɛ sɔrɔ farabugu ta la cogo min na. An bɛ dugawu de kɛ yarabi ala min ye ka dɔn k'a fɔ farabugu ta nɔgɔyara cogo min na u y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka nin yɛrɛ nɔgɔya ka kɛ o cogoya la. Sanko an ka jamana kɔnɔ bi basigi ni lafiya o bɛ se ka sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ bi kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o baaraw sigilen bɛ sen ka ban an ka jamana kɔnɔ na kulu kɛrɛnlen ka se ka fɛɛrɛ balalen tigɛ kalata yalima n'a se ka kɛ wa a tɛ se ka kɛ wa ka se ka fɛɛrɛ tigɛ u ye kulu kɛrɛnlen min sigi o baara kama o kulu ka baara yɛrɛ mun ni mun de don min ye ka dɔn k'a fɔ mara minisiri n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ colonel major Abdoulaye Maïga ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An bɛ miiri b'a la dialogue national inclusif kelen olu ko ka jɛkulu dɔ sigi sen kan baarakɛyɔrɔ kelen mun b'a occupé élection ko bɛɛ la bon u ye mun fɔ o kɔnɔna la ko san 3 k'o ye k'a sigi sen kan premier ministre ko k'a jateminɛ et que ni transition kɔnɔna la n'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ an ma san 3 in makun n'an ka baarakɛ cogo bɛ cogo min na administration territoriale an bɛ fɛn fɛn kɛ a yamaruyalen don n'an bɛ fɛ ka kɛ lafiya kɔnɔna la fo k'an ka parti politique k'olu yɛrɛ hakilinata dɔ fɔ o de ye nin baara in yɛrɛ ko ye bɛɛ k'i hakilinata fɔ o de ye démocratie yɛrɛ nafa ye parce que fɛn tɛna se ka kɛ k'a sɔrɔ an b'olu hakilinata dɔn nka ni jama fanba ka hakilinata kɛra mun ye parce que an b'o de sira suye n'o sɔrɔ an bɛ lafiya fɛ a ma dabɔ kɛlɛ kama an ka jamana tɔɔrɔ man kan o tɔɔrɔ yɛrɛ ka ca. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye minisiri min bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ mara ni mara caman bɔli ma colonel major Abdoulaye Maïga ye a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala k'a ko ta bɛnɲɔgɔnya an ka jamana tigɛ di ɲɔgɔn ma ka se k'a bila basigi kalata min bɛ yen n'o kuma bɛ labɛn bɛ sen na ka se ka kɛ kalata jɛli an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ni kalata min ye o hukumu kelen in kɔnɔna na min ye Mali minisiri ɲɛmaa ye ale ni kunnafonidilaw ka sigi min kɛra a da ma dogo nin kuma in na a y'a yira k'a fɔ ale ka kuma yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye mun ye kulu in sigira cogo min na ni kulu in ka baara bɛna ɲɛsin mun ma kalata labɛn jumɛn de kan ka kɛ fɛɛrɛ jumɛn de kan ka kɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ Mali kura ma Dr Shokal Kokala Maïga min ye Mali minisiri ɲɛmaa ye a ye kuma min fɔ kɛnɛ ka ye o filɛ. Mankan wulila munna pour que fanga ka dafiri élection de manière élection de kɔfɛ mankan wulila donc malien fanba u ko pour que élection kana ŋanamu tuguni an ka organe unique sigi c'est-à-dire jɛkulu dɔ ka sigi min bɛ élection kɛ gouvernement t'a orienté o jɛkulu in a tɔgɔ ye organe unique d'organisation des élections an ye kalo 9 kɛ gouvernement b'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ parce que waati ka surun jamanadenw to parti société civile bɛɛ b'a fɔ k'a ka se ka kɛ mais gouvernement min y'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ a ma deli k'a yira maliyɛnw na munna a tɛ se ka kɛ minnu b'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ occasion ma d'u ma olu fana k'a yira a bɛ se ka kɛ wa ou bien a tɛ se ka kɛ donc an nalen an ma kuma caya maliyɛn min ye élection organisée k'a kɔrɔ minnu ye baara kɛ CENI kɔnɔ a y'o mɔgɔ dama dama wele u ye ɲininkali k'u fɛ est ce que o bɛ se ka kɛ u ko k'an ka waati dɔ d'u ma u t'a hakili jagabɔ kɛ u seginna ka na k'a bɛ se ka kɛ u y'u ka papiyew ta ka ministre de l'administration fana wele o y'a sɔrɔ ale fana bɛɛ baara la parce que ale fana bɛ jateminɛ kɛ ka solution sɔrɔ jamanadenw ka problème la u y'o papier de ministre de l'administration ma k'a ka taa hakili jagabɔ kɛ la ka baarakɛlaw u ye hakili jagabɔ kɛ u nana u ko k'an ka réunion kɛ donc ne y'o réunion kɛ ne yɛrɛ y'o réunion présider mankan min tora kalo 9 a ma se ka ɲɛnabɔ l'heure fila kɔnɔ an bɛnna ko dɔ kan ko sisan an b'an jija organe nin ka sigi parce que ni danaya mana administration ni parti ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ n'an taara élection la sosoli bɛ se ka kɛ élection résultat la pour que min y'an sɔrɔ 2020 la u kana maliyɛn sɔrɔ tuguni o ye kuma fɔlɔ kuma filanan ye mun ye Mali kura bɛna sigi fondation minnu kan an bɛna u lajɛ k'u dilan pour que k'u dilan ka ɲɛ an tɛna fɔ ko fangakɔrɔ min bɔra k'a ye baara min kɛ a bɛɛ man ɲi par exemple u ye dialogue national inclusif kɛ n'aw hakili b'a la parti politique caman bɛ yen u ma taa la société civile fana ma taa donc maliyɛn kun bɛɛ ma bɛn a kan mais o tɛ k'a fɔ ko baara man ɲi donc an ko baara min kɛra dialogue national inclusif la an b'o baara ta baara min kɛra conférence d'entente nationale an b'o baara ta baara min kɛra états généraux de la décentralisation la an b'olu fana ta parce que olu bɛɛ dilanna u y'u bila tiroir kɔnɔ dialogue national filɛ nin ye a baara don min na réunion kɛra résolution ɲuman bɔra mais baara ma taa ɲɛ
an b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan hakilina min bɛ M5 ɲɛmɔgɔw yɛrɛ la M5 comité stratégique la an b'o fara ɲɔgɔn kan n'u farala ɲɔgɔn kan an bɛ fɛn dɔ tɔmɔ ka bɔ o la o de bɛna ci maliyɛnw bɛɛ ma yɔrɔ bɛɛ commune bɛɛ la maliyɛn bɛɛ k'i hakilina fɔ min ka ɲa la o bɛ fara ɲɔgɔn kan ka segin ka na Bamako an b'a sɛbɛn mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a fɛ ka kɛ Mali président ye i b'i kali ko n'i kɛra président ye i bɛ résolution ni b'u waliya o ye kelen a filanan pour k'i ka campagne k'a yira ko e ni tɔw tɛ kelen hakilina min b'i la e yɛrɛ différence min bɛ e ni candidat t'o cɛ i b'a sɛbɛn i ka programme i b'a yira maliyɛnw na donc papier fila de b'i bolo i bɛ taa campagne la n'i kɛra président ye e yɛrɛ ye layidu min ta peut-être i bɛ se ka ta waliya mais résolution min bɛ maliyɛnw bɛ min ta n'i m'a waliya yamaruya bɛ maliyɛnw bolo ka wuli nɔfɛ dɛ parce que président ya o tɛ ka fɔ i ye maliyɛnw san sugu la o président ya élection ye permis de c'est comme un chauffeur ni permis dir'i ma n'i tora ka accident kɛ ka mɔgɔw faga ka tiɲɛli kɛ donc le permis bɛ bɔsi la dɛ e n'i ka gouvernement yamaruya bɛ peuple bɔra ka wuli ka fɔ k'i ka bɔ fanga la n'o yamaruya sɛbɛnna sariya kɔnɔ a ma se sɔrɔdasiw ka na intervention kɛ mais Amérique filɛ nin ye Amérique ka démocratie kɔnɔ ni jamanadenw hakilila k'a ye jamana janfa sariya kɔnɔ yamaruya bɛ u k'a ka mandat écouter k'a ka bɔ fanga la o ma se coup d'état ka kɛ o mais an ka jamana kɔnɔ ni mɔgɔ sigira fanga la dɔrɔn i n'a fɔ k'a taara maliyɛnw san sugu la a bɛ fɛn tiɲɛ mɔgɔ si tɛ kuma donc an ɲɛna n'o sera ka ɲɛnabɔ a bɛ dɔ bɔ possibilité de coup d'état la o ye kelen a filanan Mali sariya sunba constitution 1960 maliyɛnw de y'a sɛbɛn mais kɔsa in na wari bɔra ka di kɛnɛmamɔgɔw dɔ mɛn 1 million d'euros o ye 650 ni 50 ɲɔgɔn k'a ka constitution sɛbɛn ka ci Mali ma constitution ma ye wari fana ma ye donc an ko ko an tɛ sɔn ma kɛ Mali la tuguni ka tila k'a fɔ pour que an ka élection organiser ko fondation dɔ bɛna Mali dɛmɛ san 30 an bɛ ka élection organiser maliyɛnw tɛ se ka sɔrɔ min bɛ se ka hakili jago an yɛrɛ ka se ka élection organiser surtout que an b'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na ni fondation min bɛ bɔ kɛnɛma u bɛna par exemple u bɛ se ka 1 milliard d'a ma a bɛ taa 200 millions ta ka maliyɛnw recruter maliyɛnw de bɛna baara kɛ o ni baara banna a b'a ka papier en tête kan a b'a feere n ka gouvernement la n ko en tout cas an ka transition in kɔnɔ baara o baara ni maliyɛnw bɛ se k'a kɛ a tɛ di mɔgɔ ma ka kɛ kɛnɛma fo ni maliyɛnw tɛ se a la parce que an kan ka da an yɛrɛ la. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Mali ministre ɲɛma Dr Shokal Kokala Mayiga kan ye nin kɛnɛ in kan kunnafonidilaw ka ɲɛma bɛɛ bi n'i y'a sɔrɔ Banjugu Dante o y'a ɲin'a fɛ k'a fɔ ale bɛ fɛn min fɔ bi fɛn min ye fɛɛrɛ bali ale ka tigɛ kunnafonidilaw ka hakɛw k'u bila o kɔnɛ na u ka baaraw kɛcogo b'o la o kɔfɛ dɛmɛ min kan ka kunnafonidilaw sɔrɔ k'u ka fɛɛrɛ bali tigɛ dɛmɛ ninnu tɛ ka sira sɔrɔ dɛ ministre ɲɛma ye layidu ta k'a fɔ ni Ala sɔnna ma olu tilela u kan ka fɛn fɛn kɛ k'u bɛ wulikajɔ kɛ ka se k'a ko sigi sen kan an bɛ dugawu de kɛ a fɔra cogo min na Ala k'an ka jamana ni k'a bila lafiya minɛ kɔnɔna na n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye Kita marabolo ye dugu min n'a bɛ wele mara min n'a wele ko Kuluni ni ka fɔ i ka dɔn ka Kulu lamini o yɔrɔ kɔnɔna na ko musokɔrɔba yɛrɛ tɔgɔ ye Urukiya de a bɔra kabini kalo in tile 7 k'a bɛ taa i ka dɔn k'a fɔ n bɛ taa sɛribɔnin dɔ ɲini d'a ma ka na dumuni dɔ dilan ka d'a yɛrɛ denmuso ma n'i y'a sɔrɔ o tɛ kɔgɔ dun o kɔni de kɛra sababu ye a tunna ka fɛɛrɛ balalen tigɛ bɛɛ kamana ganna wa a taara ye sɛribɔn baarakɛla dɔ fana o ka yɔrɔ la fure u y'a minɛ u y'o kɔni kɛra mun u y'o minɛ nga min ya balima minnu bɛ Bamakɔ kɔnɛ na olu wulila k'u jɔ ka taa Kululamini ka taa se Kululaminiikaw yɛrɛ ka dugutigilakaw ni dugudenw u si k'u tɛ sɔn fiyewu sɛribɔn baarakɛla min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a minɛnen filɛ k'ulu dalen t'o la wa sariya k'a ka baara kɛ maa dɔ b'u ka sira di k'a daminɛ a yɛrɛ denmuso la ka taa se dugulamaw ma an ka dɔw ka sira lamɛn. Ne tɔgɔ Siya Siribe mɔmɔgatɔ denmuso de ne ne ba ye lagan sara seli dɔrɔn k'a bɛ taa an ka saribɔn tɔmɔni na ka taga wula fɛ a taara mun ka furuda la o de seginna ka na fi a fɔ ne ma ko ne ye nkalon tigɛ ko ne ma fɔ ko n ba tagara ale ka furuda la ko ka sɔrɔ ko ma taga yen k'ale m'o ye k'ale taara ko ka nin baaraba kɛ yen ale ma ye a mɔ ale sɔrɔ yen ka sɔrɔ k'i kɔ dɔn ka taga o kɛra ne n'ala kuma foli laban ye. Ntɛnɛndon wulada fɛ n kɔrɔmuso furulen bɛ Sabalibugu sugu kote dɔ la a nana n sɔrɔ ko ko aji ne ko han ko kungo dɔ b'an fɛ yen bi ko saya ma kɛ ko mɛ ko koba don dɛ n ko mun de don a ko worokiya tununa n ko worokiya tununa ko worokiya tununa n ko den tanni kɔ bɛ mɔgɔ min bolo o ka tunu dugu kɔnɔ ten n ko worokiya taara min k'a ko i ɲa denmuso min sigilen na ɲɛ k'a bɛ tɛgɛ o denmuso
comme o tɛ kɔkɔ dun na o banabagatɔ de tun bɛ ne fɛ yan k'a bɛ tɔgɔ sɛribɔn buruburu tɔmɔ ko kana o ka dumuni to wala k'a taara ye Worokiya ma ye n b'o la sisan sɛribɔntigi nin bɛ dugu kɔnɔ wa k'a bɛ dugu kɔnɔ k'a y'a minɛ k'a ka n buramuso labɔ ale le n buramuso ko kalama. Gendarmerie ka fɛn bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ u ye yɔrɔ kɛrɛfɛla bɛɛ lajɛ u ka lajɛli senfɛ u nana ye musokɔrɔba bɔra ni fini min ye so o fini olu fini warakalen bɔlen bɛ k'o bila bidɔn kolon dɔ kɔnɔ k'o dugu a bɔra furu min kɔnɔ k'o dugu kɛrɛfɛla yɔrɔ dɔ la tu kɔnɔ ye gendarmerie taara bɔ o kan u ka enquête u ka ɲinini ni recherche taara bɔ o kan bon jeudi sɔgɔma cɛ taalen na de nin découverte nana k'a kɔfɛ a ɲɛdɔnna kɔfɛ a ɲɛdɔnni sisan minnu taara n'a ye olu welela ka fu ɲɛna k'a fɔ a yera cɛ de ka baarakɛyɔrɔ la a ka furu la a ka charbon furu la sisan yeli yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ ma comme san nana charbon furu kan cɛ minɛna san na cɛ ma baara k'o kɔfɛ mais cɛ minɛna ka si o sɔgɔma an bɛ taa furu in waraka tuma min na an taara sɔrɔ furabulu kɛnɛ b'a la bɔgɔ kɛnɛ b'a la o acte fɛnɛ tilala ka na ye furu in na tuguni musokɔrɔba yera furu min kɔnɔ o k'i yera o furu kelenw de la dugu min nana fara kɔlɔmini kan a ka ca ni dugu tan ye an bɛ k'a ɲini wula kɔnɔna la an m'a ye an taara fo 100 ka kuluw la an bɛ k'a ɲini an m'a ye bon an seginna tuguni ka na an nalen kɔfɛ an yɛrɛ bɛɛ découragera sisan sa bon donc u ko sisan donc n'a bɛ ten an k'an sigi k'an lafiya an ka samedi lon ma kɔnɔ samedi lon n'ala sɔnna ma jama bɛɛ ka bɔ an ka ɲininiba ko kelen kɛ o fɛnɛ la bon ala y'a kɛ yanni samedi yɛrɛ ma samedi fɔra yanni u ka se yɛrɛ fɛnɛ alamisa don 16h selen kɔfɛ a taara ye saribɔn furu in kɔnɔ quoi bon cɛ ka ko dugu in kɔnɔ bon mɔgɔ ɲɛnama tɛ ka sababu kɛ mun ye ani dugumɔgɔw ka situation tɛ kelen quoi tiɲɛna ne yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma sina don ɲɔgɔnya la cɛ kunda quoi tiɲɛna vraiment n fɛnɛ kun to kalama ka ɲini Mali gouvernement fɛ ka ɲini ministre de la justice fɛ n'a sigilen kɛra kɛ nin ko kɔrɔ a ka wuli k'i jɔ dɛ ne ye kɔlamininka de an ka dugu an ka commune réelle ye Sɛngɔ ye an ka arrondissement ye Sirakɔrɔ ye an ka cercle ye Kita ye n b'a ɲini cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen fɛ ko min ma deli ka kɛ dugukolo kan n'o nana kɛ k'o ma mun ko min tɛ bɔ vraiment an tɛ se ka ɲɛ n'o ye b'a fɛ ka yira Mali fanga la ni nin kɛra tan an kana an ka kiri tigɛ an yɛrɛ o de kosɔn n y'u wele ko tɛ k'a fɔ ko n dɛsɛlen don ma dɛsɛ fɔlɔ ni n dɛsɛra diɲɛ bɛ mankan mɛn kɔrɔfɔ min bɛ n bolo ka yɛlɛ Mali autorité la o de ɲɛ hakɛto ba ka seli la selen an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ni tun ye kulaminikaw ye u y'a fɔ cogo min na maa min ye nin ko in kɛ yarabi Ala se masaramani ye Ala ka yele da ka hali bi min minɛnen bɛ n'i y'a sɔrɔ nɔ bɛ ko la Ala ka ko gindo bange n'o yɛrɛ nɔ tɛ ko la maa o maa nɔ ma kɛ ko la yarabi Ala ka fura bɔ a kelenna bɛɛ la yɛlɛ ka woro ɲima u bɛ se ka minɛ cogo min na kojugu kɛ an ka jamana kɔnɔ na fu bɛ sira dan na cogo min na n'an bɔra ye an b'a ladan k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ Dr Bubu Sise Mali ministre ɲɛmaa kɔrɔ ale donna UR2 la o kuma min tun bɛ sen na an b'a ladan k'a fɔ a waliyara Dr Bubu Sise yɛrɛ an b'a ladan k'a fɔ a faso ye jɛnɛ ye a donna jɛnɛ UR2 de la e ka dɔn min kɛra dɔw bɛ k'u hakili di Clément ko nin ŋɔni kɛra e ka dɔn k'a fɔ Sumala Sise su de kɔfɛ n'o tɛ ko kɛcogo foyi de tun tɛ na wa ko nin kɛlɛma kan professeur Clément Danbele kuma min fɔ Bubu ka UR2 tali la o filɛ. Je pense que ni Sumala Sise kun bɛ balo la kun bɛ sa bi tugun bilahi parce que saya ma ɲi saya mɔnɛ don mɔgɔ la dɛ ne min da Sumala Sise kan Sumala Sise sɛgɛn min kɛ ani bɛ ka ye min da ɲɔgɔn kan Bubu ke i bɛ ka ministre waati bɛɛ o Sumala kelen de salen u ka tɔn min sigira a fɛ ka diɲɛlatigɛ bɛɛ don tɔn min na tɔn min yɛrɛ kɔsɔn n'u y'a minɛ ka taa n'a ye otage la parce que a taara ɲɛfun ye campagne de la ye o tɔn min yɛrɛ kɔsɔn fɛnɛ na la mɔgɔ bɛ fɔ siga la n'a sara o su kɔfɛ o ennemi numéro 1 de bɛ ta bi k'o donna o ka tɔn na Sumala n'i y'a sɔrɔ Sumala kun bɛ se ka kuma an ka mɛn bilayi dɔw kun b'u kun biribi k'u kun t'u mɔla c'est à dire mɔlaya fɛ u kun b'u yɛrɛ faga o de la n y'a f'i ye n ko politique n'i ka fɛn barikaman di mɔgɔ barikan ma a b'a barika bɔ a la parti dayɛlɛlen don bɛɛ ye mais parti se ka di bɛɛ se ka don a la danbe dɔw bɛ ko dɔw la o tɛ se ka kɛ bilahi ala an fɛ yan tɔn dɔw bɛ yen kɔmɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ dɔw bɛ se ka don kɔmɔ la komi ne tɛna kɔmɔ gindo bɛɛ fɔ mais kɔmɔ tɔn dɔw bɛ yen siya dɔw yɛrɛ bɛ yen olu se ka don kɔmɔ la numu ta ye kɔmɔ ye i taa numu ɲininka dumu ni do ani ɲa ani kɔrɛ bilahi bɛɛ tɛ don a la hali diinɛ n'i bɛ don a la i bɛ ko dɔw de dabila n'o tɛ e tɛ se ka don diinɛ na jogo dɔw bɛ yen ani taabolo dɔw bɛ yen u b'o bila de n'o tɛ diinɛ se ka don a la o kɔrɔ ko mɔgɔ tɛ don fɛn na ten n bɛ fɛ ka min f'i ye mɔgɔ tɛ don fɛn na ten mais ne tɛ Bubu juguya la an bɛ fasoko de la ni fasoko do an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɛrɛ parce que Bubu bɛ min ye bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ yan a ye min kɛ bɛɛ b'a dɔn don min na M5 mɔgɔw bɛ faga Bubu ni IBK fila de tun bɛ fanga la don mais danbe ani yɛrɛdɔn o kɔni tɛ sɔn ko dɔw ma mais danbe ni yɛrɛdɔn ko don Bubu ni IBK de tun bɛ fanga la ni fagali kɛra a kɛra olu de ka fanga kɔnɔ ne t'a dɔn cogo di o bɛ kɛ don min na
ni mogoye IBK kele ka bubu kele Soumala Cissé o folay il était l'opposant numéro 1 tête de file de l'opposition au cas parti nimta dor labi là la kum la ke candidat ni bubu kum se ka fenglan ay san woro ke IBK no fa kuma glan faut ka bindomina bubu kile la wana flo mi chuena na dafori bila e bida bitisno milari keme flan bidru san sa bo multiplier par 6 ou ka boko en soso avion wari munu duna au kira ko le to fangala écoute c'est pas à moi de donner la leçon à l'URD ne na fa RD mo ko ka parti ke tukumina ne ma clan yere ta la flo mais ni bubu na ka parti la na bubu yere ta do créer faut ka diewlité donner ka parti la ne Clément ka parti e bubu sisi ambalodan ka foni tu professeur Clément Dambélé Kanye mi ka do ka fo basigini la fiaye hakli sege yanga jamana konena ala kenga jamana niya soro benyonya kamblu sraka namborai ambaladan kafo anga general munaka do niya soro ye general munaka e atoka Ibrahim Danyugo ambaladan kafo ale kurane kalando de kera niya soro nyondan kurane kalane ale tumekene ka soro jamana ka lakana finu ba kana no ye wulumasiri tabaw ka fini ay bara ingeno ye o mingera akoni ngere ka do ka fo gele bay anyema wa yira ka fo yoroni be ya mene ambaladan ka foni ka foko nyagili ubitaka nyesama ukele kwani fambe kera mangaye sango dinetiki uli ya ka foni ngoni tijan choko shigila ko tibene ko kabla uliga ja ukele kofe atlala kabla ablale kofe ambaladan ka fo conseil islamique tola mi ka do ka fo imam Ousmane Solem Traoré ale banye foye akokera choko mina angalame Abalmake Imam Ousmane Solou Traoré do au conseil dinako kalfalendo muna a secrétaire folo ala kamben sobama alhamdulillah rabbil alamin sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah alamin wa ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ni kula funi kada ambare alislamé belajen kloka malikono ani malikoka auti kibara soro ka fo ko ambalmake Ibrahim Danyugo su letina ko ay gele soro ka bo anyama yoro kada kae alkorna kalani munke kasoro faso finimbe akana o gele akibara sela umma au conseil islamique ka srafe arabadon selfana kofe afana wuli ka joke ministre munya silendo sécurité ma o ka srafe ani ministre munya silendo dina koma o fana ka srafe fo ka se jabi mabdimashi doy mumbe na juin kalo klemo ani wolon flama ministre munya silendo lakanda konyema ay kuna fondi ka fo ko yamoradi nyangi monotun tala ko nyeshi ambalmakema ko ka nyangi wuli nere fana yambalmaka wile telefone na ay o sabati nye ka fo ko nyangi o chi sama ka fo ka willa ka baka ola ka bela jini fo ka wuli ka jola ka ala deli ala ka jamana basigi ala ka here jidi ala ka bense mandi awma ambalana ka fo ya fo chuko mina mbed dugo de ke yarabi ala ko bala ile dugo mene ni nyene ni kera ni nyene ni sabatira ka kuna fondi mauma uya kumbadi ala ka klin mandama namborai ambalodan ka fo bi passeport ko koni e ka do kelembe gele abay bi sango anga malide munu be jamana ko kanana uka passeport koni kwa kelembe gele abay de ambalodan ka fo de kelembe so ka chaman de sai ka ko erela mi e ka do ka fo Jibril Dugure ale bo nyefanye passeport ko ere gela membu ka bi angalame ni tara anka konsulu dayelela mais banki mu ambe ta wori sara pour ka passeport ta ni lakeye ijigila be mise malikola ni sera konsulu fanama o de wore o gele de banka on ni ka passeport dati bana antese ka tiwa chorala bon donc pourquoi au ko tese uma fama uma o ka passeport ke santanye donc rade Sénégal flene 30 euros Mali flene 100 ans presque 100 euros be 4 euros de segima 4 euros dunte teme keme duruka bo watan saba ambo ok parce que ibeta photo ta o yere sioro bon o gele de banka nama hine ani demsonu ngolo la ya bon ni ala ki o ka paranga nationalité tout bolo ulu fana nu beta vacances la ni denduru bi bolo ibe fo 300,000 de sara e passeport la o gele banka jamana munta fina demsonu ni makrobawla o sumali manone ayake ala kama o kan ka passeport ke santanye ambalona ka foni tuye mimbe talike Jibril Lodugure la uya foto mina dore tede meni sukono feta mi e fere balele gatike kase gubluka ke kono ya kumbadi ala kwa klasa wati nambora e mi kado ka fo wulike joy mistri doni ya suru kuma koni chalembe ni wati na turugoro bugo ni ya suru nyema kwe karsa unanzeli akoni ngera manga demsana ga kunula ku joka ta fanga koni kayira ka fuluga fere balele tike no te utna son kuma kumumi ngforu ye kwa koni amalaba dore la wira dama koni kase kata nyonyo ni misiri kona fuka tabolo sinyo mabu akona na iya saka pretke dama mi kado kafo yakuba jara ale ba nyefo angalame
ne ko non gouverneur ka kuma ya ma kono di parce que dogo no ama kono semaine kelen ngwai ama kono fu deux jeudi si prochain ama kono la jeudi na ta fene kunyo ama kono di la ante foike ante kana foike ma shi kana kuma aso mo prene no quoi mo dusu bole no wala ko juma ere antra fe dom na o juma ere woro yimbe mena ngo wa sabali antra kuma bi gouverneur fe absika manga ke todi abola kono di an kuma no fe wa sabali u sona fene anta manga si wa sabali donc ay gouverneur kono leni do antra gouverneur fe ani gouverneur masaka nyogo ko parce que kani erion abi kuma do la ma woro fe donc an sigira wa kuma ni numéro ta ko abina an wole bon an sigira ko appel kono mo ko atena an wole wai an ga kono gouverneur ko ka ba an wole tuwe shi an ga kono bilisini te foyi an ya kono fene na ibero ma dusukun te se ka ku an kuma na mo fe ka san dana billahi mais mo be no mun be fe ka koy action nga ke jona ko parce que an be mo ya ye ni ni koy ma wuli ka jo senga gouvernement tina ta charge utina lame utina nga kuma lame ni kele make uti so nga kuma lame mo yo re jatemine parce que an sera europe koy ma se ka nyana donc j'ai dit dola mo far la nyonka ka fara nyonga ta misila ne ratubal an far la nyonga antara misilina antara ango ko imam pangal le kanga maula sila sel fanala ango amaka ka keto amefe tambele denge ka maula sel bi sel fanala parce que o naibu ga erdi ango ka sabala amefe tambele denga maula sel erla ale ramakuma ale ko kaywa pastala ay anteme bon nyari la hazara che we nyongo wole donc we ayam mo be wole kana kama andana kamil la hazara sel no o yu jani ka kele o wara be ka parce que imam ali le tuna na sel musi ne fle damele denge we a digi ka ko yango ka teketa donc amo kuma la wara na do kele wulani ma folo mire we ne rega paranti do re bushanyela ulu folo de bushilige asura kuma na mo fe ani miseli ni gari u kana tanai ani miseli ni gari wallahi ya fo mo yi ani mo kana tani gari e kuma te miseli ma ambalo dan ka foni tu yakuba kanye ni mbara ngoni kwa labana mina o kera kasega do nyon misiri kona na ka do sama ka boy ka nyon gu ambe dugo ke alaka be nyonya niko sabati nambura e jolichi bana e ka do tokola do sabati ranga jamana kona na jolichi bana ere munde do mi e kena tigila ma do yi katasi abi mamunu soro do bu tanye fo anga do lame wa a donné no fana ni dimi bana yi parce que farikolo ka anga nyama ya ni joli farikolo famu te joli soro olu be se ka dimi yira se ka na ni kodo do wore atigila mo o far labla lendo bana misendo yi nan ko mako infection parce que farikolo la feno de be en ma enfant fait nan ko mako rati o taka barake kanje donc atigila mo o ka bana mission ka chan infection passo dirigeant bu se ke mais alisa abi fo ko ka chesiri ke ble parce que ni centre kono san o san mo ba kele nyokona o de yi bana wa tokurai o dum ba yira ka fo be ma ba mako lasoro donc la nyinu nye alisa dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ jamana kɔnɔna na ani CSRF bɛɛ ka se k'u sen don furakɛli na parce que centre gansan tɛna se k'a kɛ et puis fɛn min don a furakɛli musaka b'a la donc alisa ni jamana ɲɛmaaw bɛ se ka anw dɛmɛ o la. kamasɔrɔ ni dimi wulila i kan tiɲɛna ala kelen dɔrɔn de b'a dɔn i bɛ se k'a kɛ komi n'a fɔ ni i kolo bɛ sisan dɔ ka biɲɛ dɔ a la a bɛ to k'a munumunu a kɔnɔ crise min don a b'i sɔrɔ wagati bɛɛ san kɔnɔ nka waati kɛrɛnkɛrɛnlenw bɛ yen min na a ka jugu ni sumaya jiginna kojugu parce que bana in ye jolilabana de ye joli tɛ simili fɛ ne ka kalanko tiɲɛna nin bana in kosɔn ka kɛ épuisement de scolarité. anw bɛ maa hakɛya mun hakɛ san o san o ka ca ni 1000 ye. centre la san o san mɔgɔ dɔw bɛ na an bɛ olu lajɛ bana yelen don mɔgɔ minnu na n'olu taara ka taga ka t'u jeli sɛgɛsɛgɛ maa minnu yɛrɛ bɛ yen ko centre yɛrɛ b'o olu banabagatɔw n'u b'u bɛɛ suivi o ye 12 ani dɔɔni kalo o kalo maakuraw bɛ na donc n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan san na 1000 sigiyɔrɔma 2 o de bɛ na anw fɛ yen nɔ. an baladan ka fɔ ni tu ye docteur dɔw n'i y'a sɔrɔ kɛnɛya tigilama dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya fane b'o la ka bɔ hôpital Mali la ka taa se maa wɛrɛw ma u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ fɛn min ye bana in ka se k'an kisi a kɔlɔlɔ ma n'an bɔra ye arajo yɛrɛ ko ka bɔ san marabolo kɔnɔ na si o dayɛlɛlen san 26 o kɛra i ka dɔn k'a fɔ ɲɛnajɛba ye min y'a sababu ɲuman ye o ye i ka dɔn k'a fɔ an cakɛɲɔgɔn kɔrɔba dɔ ye n'i y'a sɔrɔ o ye tali kɛ jɛngɛnɛ jarala ka bɔ si yɛrɛ ka wulikajɔ kɛ ka arajo dayɛlɛ o san 26 ani kunnafonila caman ka ye kɛnɛ kan k'a dɔn arajo yɛrɛ ye mun ye a kɛra nisɔndiyakoba ye a ko senfɛ ka lakana ko kumaw fɔ Mali ka taɲɛw bɛɛ lajɛlen fɔra kɛnɛ kan maa dɔw b'u ka sira di an ka dɔw lamɛn. n tɔgɔ ko karamɔgɔ n jamu ye Koyita ye
yɛrɛ sɔnna k'e sen bɔ kɔnɔkɔrɔ fo Bamakɔ ka na fɔ anw fɛ yan an bɛ Abile Kulubali mun dɔn mun bɛ arajo camanba fara ɲɔgɔn kan k'a ka kunnafoni jɛlen ni sanuman di anw ma diɲɛ fantan ani 4 e nana an ka jamana kan n'o ye Siyadugu jamana ye a diyala anw ye wa a bɛnna anw ma an bɛ kolonkaw fo n yɛrɛ fa bɛ Bazumana Dɛbɛlɛ n b'a fo ka waleɲuman dɔn a denkɛ jeli karamɔgɔ Koyita Mangano ko bi an Abile bi yan Bamakɔ Abile b'an bolo yan dɛ a tɛ taa dɛ a bɛ tɔn de fɛ yan nɔ a kɛla anw gɛrɛtɛgɛ ye ne kɔni nisɔndiyara fo k'a fɔ ko nisɔndiyala arajo san 26 ɲɛnajɛ in na ci sɛlɛ an balima fɛn o fɛn ma Bamakɔ Segu Masina an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni dila camanba kun bɛ ka fara Abile yɛrɛ kan wa kɛnɛ bɛ wasa ye anw ma an ka san jamana kan yan nɔ n'o ye Sidugu kɔnɔna ye Jɛngɛnɛ Jara de ye arajo in sababuya ka da arajo yɛrɛ ko nali kan a y'an bɔ dibila k'an bila yelen kan Abile Kulubali an bɛ yɛrɛ fo mun na ne yɛrɛ ye bi ne nisɔndiyalen no parce que a kun tɛ anw kɔnɔ k'a fɔ ko ale bɛna Segu jamana kan ne tɔgɔ ye Karimu Tangara ne ye arajo yɛrɛ ko cakɛla ye ke bɔ si yan nɔ nisɔndiya de bɛ an na ka sabu kɛ arajo a ye san 26 a y'o sɔrɔ an bɛ foli kɛ k'a ɲɛsin naba kelen na bɛɛ lajɛlen ma foyi kɔni ti an bolo nisɔndiya ani ke foli kan k'a ɲɛsin mɔgɔw ma sabu mɔgɔw ye an magɛn i bɔ Bamakɔ i bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ o foli kan de bɛ ne bolo k'o ɲɛsin arajo n'a lamɛnbaaw kelen na bɛɛ lajɛlen ma Fatumata Boyite ala k'a n'a muso to ɲɔgɔn ye ala ka n'a jijugu bɔ ɲɔgɔn kan ala k'a wafako ka denw ka ta b'a ye k'u k'a lafiya denw ala ka n yɛrɛ ko filen don a bolo ala ka na taa wali bolo la dɛ n bɛ kan mɛn kɛ n ta cogo ma ala k'a nɔgɔya y'u ye u kana dɛsɛ n kɔrɔ fiyewu ala kɛra ka n'a baraka kosɔn ne mɛ foyi kɛ ala ye n'ala ye nin kɛ ne bɛ barika da ala ye ala ni ci ne tɔgɔ ye Fatumata nka bɛɛ b'a fɔ ko Tata Jara nka denmisɛnninw ko dara ko yarabi ala kɛ nin balimaw ala k'an kan to ɲɔgɔn na ala ka an garin fɔ ɲɔgɔn kɔ ne kɔni tɛ ne bɔ foyi la baba kɔ ne b'a fɔ Jɛngɛnɛ ma baba de a n'anw cɛ kɔni tɛ foyi la an ka di ɲɔgɔn ye Jɛngɛnɛ ala k'i sɔn Burama Jara ne dɔgɔnin ye Jɛngɛnɛ ba kelen fa kelen a ka arajo ko yarabi da ala k'a sankɔrɔta ala ka sini kɛnɛya d'an ma k'a kisi jugu tɔɔrɔ ma ala k'an haminanko ala k'a nɔgɔya an ye ne ba kelen fa kelen ɲɔgɔn nɔ ne ye min fɔ a ye a ti ban ma faso tɔgɔra bi ala k'a kisi jugu tɔɔrɔ ma an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye mɔgɔ dɔw ka sira ye o kɔfɛ arajo yɛrɛ sababu n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Jɛngɛnɛ Jara la n'o y'a sababu ɲuman ye a yɛrɛ ye kuma ta kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ n bɛ ala fo ala min ye bi jira an na k'a ka kira sanumanba in fɔ n'o ye alakira Mahamadu kisi n'a b'a sallallahu alaihi wasallam k'an ka dugutigi ɲuman fɔ n'o ye Babuna Boyite a n'a ka conseil n b'an ka maire fo n'o ye Baba Boyite a n'a ka conseil ka jeunesse fo an ka donsow n'o y'an ka lakanabaaw ye n b'olu fo n ti ɲinɛ kɔ sabu an ye ɲinɛ denfa ta k'a da donso de ma a kun kan ka di babilen de ma komi a yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na ala ma sɔn a dɔgɔkɛ min bɛ yen n'o ye Seku Jara ye an ye denfa kalifa ale la o kuma an bɛ donso fo n'an ye donso fo an ka si musolakaw denbaya dir'olu le ma an b'o fana fo k'u waleɲuman dɔn Jɛnɛba Jane ani Ba Hawa Boyite u n'u tɔw fara ɲɔgɔn n b'o fo k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri la an ye danaya min da u kan u ye danaya ye u ye a minɛ fa bonya bɛ mande bonyamasegi bɛɛ an bɛ bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin u ma o hukumu kɔnɔ sa n bɛ arajo mɔgɔw yɛrɛ de fo sabu n'i y'a mɛn k'a fɔ ko arajo baarakɛlaw de don olu min bɛ yan ka maaw tulo d'a ma k'u bilasira n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu de ye o baara kɛbaa ye a ka kan ka foli sɛmɛ u la k'a daminɛ directeur bala a n'a fara ɲɔgɔn tɔ bɛɛ n bɛ arajo baarakɛlaw fo k'a da kanubaw ni lamɛnbaw tulo kan ne arajo baarakɛlaw ne fili min yer'u fɛ u k'a dɔn k'a fɔ tugu ka kɛ tɛ lawuli kama tɛ u m'a daba kama n b'a ɲini aw fɛ aw min ye lamɛnnikɛbaw ye a k'o kɛ hakɛto ye sabu ji min b'a bɛɛ bɛ fili n'u filila min na a y'u wele a k'u tile diɲɛ yɛrɛ kunnafoniso ye n'an ma ɲɔgɔn kunnafoni an bɛ tunu diɲɛ bɛ taa dibi la o tuma maa min bɛ kɛ sababu ye n'o ye kunnafoni dibaw ye ka di aw ma n'u filila yɔrɔ min na a k'a dɔn k'a fɔ fili don minnu bɛ yen ni u b'u lamɛn n b'o ɲɛsin olu ma n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an ka mɛna don samiyɛ min na ala ka ji hɛrɛman di an ma ala kana ji di an ma min n'a bɛ kɛ tiɲɛli ji ye ala ka sɛnɛkɛlaw ala k'o kɛnɛ to ala k'an bɛɛ kelen ma jamana ala k'a kolo suma an bɛ ɲɛma kura ɲini min na n'o ye awa kalata ye ala ka maa di an ma min bi awa wasa don an ka maliba in na min b'a lakana maliba hinɛ bɛ min na ala ka nɔgɔya u ma ala kira kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam an bɛ dugawu kɛ ala k'o dugawu minɛ Jɛngɛnɛ Jara ni tun ye radio sababu ɲuman ni tun y'ale kan ye a kɛnɛ kan jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa ni ye nin mara in lajɛ bi a b'i dabali ban ka fɔ san kɔfɛ ka kilomɛtiri 40 ani kɔ k'o bɛɛ lajɛlen kɛ kungo kɔnɔ ka taa wa i ka dɔn kana in bɛɛ lajɛlen sabatilen don donsolakaw de fɛ n'i taara yɔrɔ in na i b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ la ka kan min i ka dɔn k'a fɔ gendarme tɛ yen polisi tɛ yen sɔrɔdasi tɛ yen donsow de kɛlen don ka marifa ta ka dugulamaw ni k'olu lakana o b'a yira k'a fɔ bi ni jama kɛ hali bi an ka jamana kɔnɔ na fɛɛrɛ bɛ lajɛlen kan ka tigɛ ka se ka fɛɛrɛ kɛ
donso minnu bɛ nin baaraw la ka fasodenw lakana ka se k'u kɔni timinaja u ka kɛtaw la ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Siri Kulubali mun bɛ bolo bi an karamɔgɔ an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na san 10 kɔfɛ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Gbagbo a nalen Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na a ma tɛmɛ tile 10 bɔɲɔgɔn kɔ a ye taamato ta ka taa a fa dugu la n'o ye Mama ye a taalen Mama olu kɔni bɔra ni k'a kunbɛn ni nisɔndiya ye k'a yira k'a fɔ k'u balimakɛ n'u denkɛ nana u ka dugu kɔnɔna na ka kɔnw ɲɛ a jɔra dugu fitinin dɔ la ni ka tasibilakɛ yen nɔ ka sababuya kɛ a woloba o fatura san 2014 k'a yɛrɛ to kaso la n'an bɔra ye an bɛ taa Afrique Sud jamana kɔnɔna na olu ka jamana ɲɛmaa Cyril Ramaphosa a y'a yira k'a fɔ ko coronavirus bana kɔni bɛ ka walankata nin waati la olu ka jamana kɔnɔna na o siratigɛ la a ye couvre-feu sigi u ka jamana kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko mɛnja yɔrɔw bɛɛ lajɛlen bɛ datugu dalajɛ bɛɛ lajɛlen bɛ dabila wa a y'a yira k'a fɔ ko nɛgɛ kanɲɛ 21 tana mana gosi ko bɛɛ lajɛlen ka don so kɔnɔ maa si kana lama kɛ fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 5 tana mana gosi n'an bɔra an bɛ taa Burukina jamana kɔnɔ olu ka fanga sinamatɔ ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ye baaraɲɔgɔn ɲɔngiri u ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababuya kɛ ko lakanabaliya kɔni ɲɔ ɲalen bɛ Burukina jamana kɔnɔna na ko jamana ɲɛmaaw tɛ ka wulikajɔ ta ni ka ɲɛsin kɛ o baaraw ma wa o y'a yira k'a fɔ ko premier ministre k'o ka walan sɛmɛ fo ka taa se ministre min ɲɛsinin bɛ lakanako ma k'o ka walan sɛmɛ n'an bɔra na an bɛna an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na Mali kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen dusukun tɔɔrɔlen don bibi na ka sababuya kɛ an baaraɲɔgɔn n'o bɛ tali kɛ Abbas Famurgi Traoré la n'ale ye kunnafonidilɛ ORTM na kunungo ala y'a ka kalifa minɛ an ka hôpital-soba min bɛ yen nɔ n'a wele ko Ponche ka sababuya kɛ bana kuntalajan dɔ senfɛ a fatura ka si to san 59 na a yɛrɛ janaja bɛ kɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 16 tana mana gosi ATTbugu 1008 logement na a yɛrɛ ka denbaya la an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ a la ala ka dayɔrɔ nɛɛma an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka badabada nɔgɔya ye ka kɔtɔ nɔgɔya wɛrɛ ye a y'an kɔn kiti minɛ ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jamana ko nɔgɔya diɲɛ bi tan dɛ an si ta tulomagɛlɛya sigila an bɛ yan waati makɔnɔ de la ni min ta dafara tangan ti fara kan tomi ti fara kan an bɛ dugawu kɛ yarabi ala n'an taw bɛ kɛ waati min na o k'a sɔrɔ ni masaw ka masa tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn